aw ni yan VOA lajɛlikɛlaw bɛɛ aw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'a fɔ aw bisimila VOA ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnni kɛnɛ kan min labɛnna ka bɔ Burkina Faso faaba kɔnɔ Wagadugu ni ale bɛ FESPACO le kofɔ Festival International de Cinéma et de Télévision de Wagadugu min ye farafinna gun jabɔlaw ka fogoba ye ale ta ko 28nan b'a kɛnɛ kan yan yɔrɔ yan an ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnni ale bakurubaw le ye nin ye. FESPACO san 2023 nin kɔnɔ o loloni taara di Mali jamana le ma an bɛna o walawala aw ye o tɛmɛnin kɔ FESPACO tarikɛlaw ani a ɲɛmaaw olu ye ɲɛfɔli lase o bɔɲɔgɔnko minnu fatora san damadamanin na n'an ko hommage aux cinéastes décédés an bɛna o fɛnɛ walawala anw ye. Mali ka jabɔlangana ni ale ye Cheikh Oumar Sissoko ye ale ɲɛnamayara ani ka hɔrɔnya di ale ma yiri mɔgɔnin dɔ kɔnɔ n'an b'a fɔ ko statue an bɛna o fɛnɛ ɲɛfɔ an ye nin le bɛna kɛ an ka jamukan bakurubaw ye an bɛna minnu lase aw ma ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn. an b'a fɔ tuguni aw dan sɛ VOA ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnni kɛnɛ kan FESPACO bɛɛra loloniya bɛ di jamana dɔ le ma ɲinan FESPACO ta ko 28nan na o loloniya taara di Mali jamana le ma o le kosɔn Mali ka fanga ɲɛma Choguel Kogala Mayiga ale tun bɛ nin FESPACO dayɛlɛnna nin na o tɛmɛnin kɔ Mali jamana nana ni jabɔ 6 le minnu bɛna tari kɛ FESPACO ɲɔgɔndan na an ka nin ko nin bɛɛ walawala ni an balimacɛ Mokhtar Bari ye. FESPACO tako 28nan bɛ sen na Wagadugu Burkina Faso faaba la Mali lo ye jamana sugandilen ye ɲinan san na o kɛnɛ kan Mali ministre ɲɛmɔgɔ n'o ye Dr Choguel Kogala Mayiga ani Mali donko ni seko ministre Andogoli Guindo olu tun bɛ yen. Nin wele ka ɲɛsin Mali ma donc a kɔrɔ de ye badenya do fɔlɔ mais surtout reconnaissance fana do ka ɲɛsin Mali cinéma ma. Mun de bɛ hakili yɛlɛma mun de bɛ influence kɛ hakili la o b'a fɔ min ma les hommes de culture minnu bɛ sɛbɛn kɛ minnu bɛ cinéma dilan minnu bɛ kuma radio la ani journaliste a ye baara kɛ. Mali ye jamana ye min ye jɔnjɔn saba ta ni festival kofɔlen min ye FESPACO ye Boubacar Sidibe ale ye Mali ɲɔgɔlɔnbɔla ye. Donc il y a fenêtre dɔw dayɛlɛ ko ka se k'an ka visibilité d'an ka cɛkɔrɔbaw ma minnu ye film kɛ Souleymane Cissé ni Cheikh Oumar ninnu ni fɛnw ani Asko Farew k'aw ka film dɔw ta k'o k'a la ka denmisɛnnin dɔw ka film ta k'a k'a la donc an b'o de kɛnɛ kan. ɲinan san na Mali nana ni film 6 ye FESPACO ɲɔgɔndan kɛnɛ kan Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. san o san FESPACO kɛnɛ kan a tarikɛlaw ani a ɲɛmaaw bɛ ɲɛfɔli lase o bɔɲɔgɔnko minnu fatura kɔsaw tɛmɛnin na o le kosɔn ɲinan o ye nin ɲɛfɔli nin labɛn ka taa o ka place min an b'a wele ko place des cinéastes o taara foli ani ɲɛfɔli lase minnu bɛɛ banna kɔsa nin na an ka taa nin kɛnɛ nin kan ni an balimacɛ Gabriel Tienu ye. FESPACO ye farafinna kɔnɔna a n'a kɛnɛmana jabɔlaw ka kɛnɛ sigilen ye tasibila fana kɛnɛ don ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu kɛra a ɲɛnamayabaw ye san tɛmɛnenw na o de hukumu kɔnɔna na karidon tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen taara ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu tun y'a ɲɛnamayara don tɛmɛnenw na ni bi o ta ɲɛna Cheikh Oumar Sissoko ale ye farafinna jabɔlaw ka tɔn ɲɛmaaba ye. Festival fila ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw dɔw bɛ tanga alors an b'u jansa wa n'a y'a sɔrɔ an ka maaba min b'u cɛla fana an b'o kuma fɔ i n'a fɔ an ye min kɛ bi bi in na ni Ousmane Sambeli. Tasibila kɔfɛ bonyamasigi fana taara ka ɲɛsin maaw ye maa minnu kɛra niyɔrɔbatigiw ye don tɛmɛnenw na FESPACO kɛnɛ kan Aruna Ɲadu ale ye Niger ka ye. C'est extraordinaire, nous devons. Nin ye fɛn ɲɛnamaba de ye an kan ka jija nin fɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an tɔɲɔgɔnw ani an denw ma farafinna kan ka jija a seko ni dɔnko la. Culture africaine. FESPACO sigira sen kan san 1969 ani 69 kulu fɛ Alimata Salamere tun bɛ min kɔnɔna na a niyɔrɔbatigi fɔlɔfɔlɔ kɛra Umaru Ganda ye n'o ye Niger ka ye. Gabriel Diaworo Tienu, Mokhtar Bari, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu.
Fespaco san bafla ani mugani saba ka bonya o taara di an balimancɛ Cheikh Omar Sissoko ni ale ye Mali jabola ŋana dɔ ye min yɛrɛ tun ye kunkɔrɔta sɔrɔ Fespaco san 1000 ni 995 ani 5 tɛmɛni n'a ka ja ye min tɔgɔ tun ye Gimba. O sera ka ale ɲanamaya ka bonya di ale ma yiri mɔgɔnin dɔ kɔnɔ an min wele ko statuette. Nin kɛnɛ nin kan an balimancɛ Georges Atinotu be yen ale ka laseli le nin ye. Cheikh Omar Sissoko fana y'i tɔgɔla yiri mɔgɔnin sɔrɔ sinimabɔla ŋanaw tɔgɔla siraba kan Wagadugu. O kɛra kunkɔrɔta ani nisɔndiyaba ye Cheikh Omar Sissoko yɛrɛ bolo ale mun delila ka étalon d'or du ɲɛnɛga ta a ka film Ninjugu Gimba sababuya la. Non, sɛbɛnnen de kojugu. A yɛrɛ b'a dɔn aw m'a ye wa? Malidenw bɔra, Burkinabéw bɔra. Maa o maa ye étalon de ɲɛnɛga sɔrɔ a ka kan i ka statut ka jɔ yan. Mɔgɔ caman ta bɛ yan. Nka ne ɲɛ bɛ n ta de la bi ne ni malidenw. Nin bɛ Cheikh Omar Sissoko kɛ Mali jatala filanan ye mun tɔgɔla yiri mɔgɔnin bɛn yan Sulemani Sise kɔfɛ. Mali jatala ŋana Sulemani Sise yɛrɛ mun tun bɛ kɛnɛ kan ale b'a kan bɔ k'a fɔ k'olu tun b'a la ka nin makɔnɔ kabini waati jan. A ka ca san 3 bi an bɛ miiri b'a la k'a fɔ Cheikh Omar ka monument bɛ kɛ waati jumɛn na. N'a fɔra k'a kɛra bi hali n'a kɛra surprise ye ne bolo alhamdulilayi nin diyara n ye ala ka hali bɛ si d'a ma ka barika don a la hali bi ala ka Mali ta ɲɛ ala ka Afiriki ta ɲɛ. Cheikh Omar Sissoko ka étalon d'or du ɲɛnɛga tali kɔfɛ ni ɲina o san 28 ye Mali ma o jɔnjɔn ɲɔgɔn sɔrɔ bilen Fespaco kɛnɛ kan. A ka nin yiri mɔgɔnin jirali o kɛra jijakunba ye Mali sinimabɔla sifinw bolo i n'a fɔ Salimata Tapili u ka taɲɛ ni baara ye. Et je pense que me se ka nɔnɔ bila ka honorer don dɔ la mais ala b'a dan ten nka ni ala y'a kɛ don min a bɛ diya n ye n ka kɛ muso fɔlɔ ye Mali la mun fɛnɛ ye étalon minɛ kɛ. Cheikh Omar Sissoko ka nin yiri mɔgɔnin mun dilanna o ye k'i siri k'i bolo nɔ ye ka bɔ Burkina Faso nka a hakilina o bɔra Mali sinima so baarada CNCM de yɔrɔ. Georges Atino ka bɔ Wagadugu VOA Bamara tɔgɔ la. Kabiri san damadamani waati ka gbɛlɛ kosɛbɛ jabɔlaw fɛ sabula maaw tɛ girinna tuguni jabɔsow kɔnɔ an bɛ min wele ko salle de cinéma o le kɛra sababu ye ka télévision kɛ i n'a fɔ fɛɛrɛ kura min bɛ se k'a to maaw ka jaw filɛ kama sɔrɔ o ma bɔ u ka duw kɔnɔ. Vinabe Dena bɛ nin ɲɛfɔ an ye a ka laseli kɔnɔ. Kunungo mɔgɔ caman tun bɛ bɔ ka taa sinemasow la farafinna bi télévision nali o ye ja sɔrɔ nɔgɔya kosɛbɛ. Sulemani Sise ale ye ja dilanna ye ka bɔ Mali la. Anw b'a fɛ jamana ka yɛlɛma de parce que sinima bɛ yiriwa yɔrɔ o yɔrɔ télé yiriwalen bɛ yen nɔ télé yiriwalen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sinima yiriwalen bɛ yen nɔ mais anw fɛ o contraire de don. Ja sɔrɔ nɔgɔyali télévision sanfɛ o kɛra sababu ye ka ba don sinima na farafinna. Jackson Buru ale ye maa ye min ye ja caman kɛ ka bɔ Korowari jamana kɔnɔ. Ne sera yen mɔgɔ bɛ ka ne la ko e bɛ se e bɛ bɔ cinéma la e bɛ bɔ ma famille la voilà an ka plaisir le don. Bi mɔgɔ caman b'a sugandi ka filimuw lajɛ telesow la o ka fisa ka taa sinemasow la. Vini Gustave Daka ka bɔ Burkina Faso ale ye jatala ye. Cinéma bo ma ca Burkina kɔnɔ n'a ye Wagadugu ta a ti quartier bɛɛ kɔnɔ donc n'i bɛna bɔ quartier jan na ka taa yɔrɔ dɔ ka taa film filɛ ni film nin ma don i dusu la i tɛ se k'a filɛ ɲanima mais n'i b'i fɛ so i bɛ se ka film caman filɛ. Fespaco ale ye kɛnɛ min bɛ sinema ani télé fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka yelenba da farafinna jaw ma ale ni jukɔrɔma dondo ka ɲɛsin a ma jagilanaw bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya kɔnɔna na. Vinabe Dena VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. Ni le bɛna dan sigi bi an ka Fespaco tariko 27 nin ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen la Wagadugu kɔnɔ Burkina Faso faabara an b'a fɔ aw bɛɛ ye ko ala k'an bɛn sini nin kɛnɛ kelen nin kan ni kunnafoni dɔw wɛrɛ ye ka bɔ a balimacɛ Kadɛrɛ Tarawele fɛ ani équipe min bɛɛ b'ale dɛmɛna ni Fespaco nin kɛnɛ nin kan. Assalamu alaikum.